بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله الله أكبر الأجمل الدنيا لبيك على كلا تغما نعم تغسرما نعم شكل من تقول سيا دورت لبنان ويه كلام درون أنت أماندو نلا تقول فرار من درون تقول بداكا تشاندو ماشي تقول داكا ويه تشاندو أبلاي نعم يعني كبا فمبا فوفونونا كبا فمبا يرلا الله أكبر أبورا مينا ده نعم ودي كوبا يرلا أها نوي عبد الله نعم نوي با أمينتا نعم باجو أمينتا دي كوتش ودي أبلا تنو أبلاي كوج ما هو بوتالا كوالا فنا باتالا ويه تشاندو أنت لو بافك مفو ما هو بوتالا كوالا فنا باتالا ala fana b'a ta la ablaye mɔgɔ yɔrɔ ala de sago bɛ kɛ o awɔ o de bɛ nin kuma o de nin ye dɔw ko manifin de bɛ sunɔgɔ ko ala tɛ sunɔgɔ a banna n b'a dɔn o b'a fɔ mun de fɔ adamaden bɛ ɲinɛ o ala tɛ ɲinɛ dɛ min kan ka kɛ ala b'o dɔn min man ka kɛ jɔn b'a ta la ala b'a ta la dɛ o tɛ kɛ awɔ an b'a daba ni mun ye ko manifin tɛ sabali mɛ ala bɛ sabali a bɛ mun ye ala dun y'an da ko m'aw faamu dɛ aw bɛ faamuya o ala de tɔgɔ ala tɔgɔ 99 na muɲu ani sabali ni ala kun tɛ muɲu ni ala kun tɛ sabali a mana k'a la yɔrɔ min a bɛ firili kɛ a b'a sara o nɔgɔni na ala ye misali ye dɛ mɔgɔ si se ka limaniya ka tila ka sabali ka tɛmɛ ala kan an b'a ala ladegin de ayiwa dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko n'u b'a fɛ ka fantanw ɲɛji cɛ u b'a fɔ cɛ ala tɛ maa kelen fa ye dɛ o bɛ o min fɔlɔ nin ye o kɔrɔ kana miiri k'a fɔ k'i b'i kelen na fɛn fɛn ni o bɛ ala ka lahɔrɔma kɔnɔ i fana bɛ se ka don o lahɔrɔma kɔnɔ awɔ ala ka hinɛ a bɛ se ka se fɛnɛ ma kana jigira tigɛ kuma in b'o de kofɔ dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko manifin de bɛ dɛsɛ ala tɛ dɛsɛ o ye tiɲɛ ye ala dɛsɛ ko tɛ o n'a ma min kɛ dɔrɔn a m'o kɛ yɔrɔ ne jɔn n'a sɔrɔ i ye silamɛ ye i ka limaniya ka bon abulayi n'a ma min k'i ye a bila i kunna ko o ye i kanu dɔ ye tuguni i na sɔrɔ o de man ɲi o man ɲi i ma nka donni kama n'i ma limaniya i t'a faamuya dɛ latigɛ mana boli jɔn kan latigɛ wɛrɛ de bɛ se ka boli o jɔn kan ka ɲɛna kɔrɔman kɔ nka o bɛ se bɛ ala de ye bisimila karamɔgɔ ne ka abdulayi naamu اللهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ربي جنكلوك لتا أن ورس سما فلان مون كلي أبلاي شراير لا لا كانت لي رلا أمين يا ربي نفو بامبلو نوبل هوريزون نوبل بالا نوبل من بالا yaro ni watina dantreli kelime fo premier ministre Joel Kokala Mayiga tama doke kanyansi yentema nga tama insenfe ale de tama kata yentem sigere wala tama imbanen ko cheban de secrétaire général ka dangan flana yanda no Abdurrahman Himfa Touré ale aira afo ko olu konko malen kundo ka kalo fila ka obla ka soro ma wuli ka joke ko nga ko yaye ko non croin kono ko aw sɔnna ka jɔyɔrɔ di sariatigiw ma minnu ye olu kɛlɛ aw sɔnna ka jɔyɔrɔ di sɔrɔmadonnikɛlaw ma minnu ye sɛnika mɔgɔw ye CDTM ka minnu fana ye anw kɛlɛ ko n'o don an ka kɛlɛ an kɔni aw nana bonya don nka i ka dɔn an kɔni an fana an tɛna mɛn ka sɔrɔ n'an ma a kɔfilɛ an ka laɲiniw na kɛlɛ tɛ dɛ k'an y'a bila yɔrɔ min na an b'a ta ye Antonio Guterres ale min ye diɲɛsɛnɛ tɔnba ɲɛmaaba ye a ko ka mausu ka kɛ walansɛnɛ kan ka tila ka gouvernement yɛlɛma sani ni waati ni o bɛ an ka sɛrɛkisɛbaw kan sɔsɔ ko k'an ka dabila a y'o sɛrɛnwali kɛ abila nka min ye liberté provisoire ye n'a dira arasibasi ma kunun kɔrɔ ko a sababu tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ CDR a ka tɔndenw olu ye yɛrɛminɛ min kɛ dɛ k'o de y'a to u ye nin ko in laban tɔn ye ale yɛrɛ ka yɛrɛminɛ ni kɛ o fana ye tiɲɛ ye Gawo ale nouvelle horizon kelen ka kuma la Gawo ko wulikajɔ bɛ Gawo bi dɛ ka da kan denmisɛnnin dɔ ko bingannikɛlaw ye o nɔbɔ ka cucucu k'a nɔfɛ k'a nɔbɔ a y'i buru ɲɛ cogo bɛɛ la a bɛ u y'a nɔbɔ dugu yɛrɛ kɔnɔ de 6e quartier la ka taa bɔnɛ a ni la denmisɛnnin wulila kunun u ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛ mankan ye ka tila ka pneus jeni k'a fɔlɔ tɛ nin ye ablaye éducation nationale n'o ye kalanko yɛrɛ Bamakɔ senu ko l'école datugulen don kabini bi
ka sababu kɛ ko dɔw talen bɛ kɛsugu jɔ lɔkɔliso yɛrɛ masurunya la ka gun lɔkɔliso yɛrɛ la ka lɔkɔliso kɛ komi sugu fiyɛ sanaŋanani kɛra faamaw ma kala dun min na ka bɛn a ma nka komi sisi mɛri ale kɔni jɛnna n'a ye k'a u bɛ baara kɛ baaraw kɛli kɔ tuma min na u taara bɔ a kalama k'a fɔ dɔ nana yɔrɔ jɔ n'o ye restaurant ye yɔrɔ ci o nana jɔ o yɔrɔ la k'u bɛ yɔrɔ ci commerçant kɛ ale de bɔra ni mɔrɔfa ye fo gendarme ni jɛɲɔgɔn minnu tun kan ka yɔrɔ ci in kɔlɔsi u seginn'u kɔ bi grève maire ko k'u k'a bolo kan k'u kɛ dɔn wɛrɛ boloda yanni ale kɛ a ko ɲɛɲini a ka teliya cɛ yɛrɛ ka minɛ ka don kaso la a bɛ komi grève ma sɔn o ma dɛ cɛ yɛrɛ ka minɛ ka don kaso la ka marifa taa mɔgɔw ma k'a ɲɛɲini ni marifa yɛrɛ bɛ sariya la o de fana kan ka fɔ le soir de Bamako la ale kuma na dɛ a ko di sɛba min bɛ bi ni ale de ye an ka dɔgɔnɔ kamalenw ka ɲɛmaaba in ye chef d'état-major Yusuf Toloba Kadokeni ale n'a ka girigiri k'a ye welelima da bila an ka finitigiw ma ka welelima da in ta ka ɲɛsin Goyita ma ani a ka cɛbaw a ko an ka kɛ wulikajɔ ye min bɛ jamana ko ye a kɔnɔ Amerikanw y'aw jugu ye aw kɛ dɔn ka fɔ anw bɛ fara aw kan anw y'aw dafaba de ye an y'an bolo min bɔ aw ye a ye jɛn a y'a minɛ joona yana an ka muridi yana an ka muridi Ablaye nin waati in na maliyɛnw ko maliyɛnw jɔrɔlen don u tɛ ka foyi faamuya ko ka d'a kan kɔsan na min fɔr'u ɲɛna u kun sigilen bɛ n'a ye k'a fɔ u na hiji kɛ ko nka o nana bolo kan ko nin y'a bolokali siɲɛ filanan ye ko olu ye nafolo min bɔ saw san 2 o ye k'a da ɲɔgɔn kan nka min ye faamaw ye olu ko gouvernement gouvernement kɔni ma nafolo minɛ iziden foyi la fɔlɔ k'olu kun bɛ sɛgɛsɛgɛli de la ani a sigasɛga la ko ala fɔ min kɛ ka a latigɛ olu ma k'a fɔ ko iji bɛ kɛ faamaw fɛ magankaw fɛ ka u ka lasigiden ani fangabɔ min ɲɛsinnen bɛ iji mura labɛnni ma olu ye hakilina min fɔ olu ɲɛna n'o hakili sigira olu ye baara kɛ n'o ye k'olu kun bɛ visite ninnu na jelita ninnu ni covid bɛ ko n'o tɛ olu ma wari minɛ gosi ko nka agence kɔni ye wari minɛ ko o de lasigini o fana y'a dama kuma ye k'olu tɛ se ka fɛn fɔ olu dɔw ta bɛ gɛlɛya dɛ dɔw ta bɛ gɛlɛya dɔw ta b'u dimi dɔw ta bɛ gɛlɛya dɔw ta bɛ na gɛlɛya tiɲɛ yɛrɛ la Ablaye dɔw ta bɛ na gɛlɛya wari tuma dɔ la wari tɛ sɔn dɛ wari ye sitan fɛn sardi mago y'a fɔ alors ne jumɛn le canard déchaîné kuma ale n'a jaabi bɛ kuma jaabi tɛ ɲuman ye bi kalo fɔ sa ɲuman tɛ jɔnni jɔn don Côte d'Ivoire masakɛ n'o ye Alassane Ouattara ye ale ni Macron Faransi masakɛ ne yɛrɛ Faransi masakɛ ni Alassane donnen bɛ janfa la anw ka jamanakuntigi ma bi janfa yɛrɛ ka jamanakuntigi min bɛ yan min bɛ colonel Assimi Goïta u kɛlen bɛ ka janfa de siri a la bi a k'a pan kɛ cɛba min ni Côte d'Ivoire kɔnɔ n'ale bɛ donjan kuma fɔ a bolo bɛ kisɛ kan n'u k'a ma ko Christiapo Christian ne man pas Christiapo de kuma na wala Christiapo ne man pas Allahu Akbar ale bɛ vidéo de kɛ Ado ko a ye kuma min fɔ a ko Ado b'a kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na ala kana cɛ ɲɛya a ko k'an ka colonel Assimi k'a bɔnna ni la assassinat ja min bɛ yen ne ye kana déchaîner ka ja ye Macron kɛlen bɛ ka Alassane Ouattara sɛgɛrɛ a ye kuma min fɔ a ɲɛna a ko i b'a kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na i kɛ colonel masina ye n'o ye Assimi Goïta ye i k'a tigɛ ko ka bɔ baara la pewu Alassane Dramane ye mun fɔ a ko kana jɔrɔ n bɛ nin kɛ n fɛ ko ye ma sɔminɛ bɛ kɛ suba ye ma sɔminɛ bɛ kɛ suba ye sisan comment Assimi Alassane lamɔnara CEDEAO cɛbaw ka kɛnɛ kan k'ale de kun ko ka gɛrɛntɛ siri Mali la tɔw bɛɛ lajɛlen y'a ka kuma lamɛn o y'a mɛn ni falikulu ye o bannen kɔ Faransi de filɛ k'i ma gɛrɛ ale la nin ye k'a fɔ de ko colonel Assimi a n'a ka jama k'u bɛ fɛ k'a ko kɛ u fɛ Mali ko kɛ u fɛ ko ye k'u ye olu lase u y'olu lamaloya ko a tɛ se ka to nin ma ta juru ta sara Ablaye ne o kuma bɛ yen an fana an y'a Assimi n'a ka jama an ye Mali yɛrɛ kalifa ala la kana déchaîner
gafe mu to l'indépendant kenyere amna kenyere do jume amna kenyere do jume ange ala makono mi fanga yere fanga tali anga jamana kono ni obeke falen ni re kornala kalata min jamana diundi feku be nyini adon o kuma fora nyansinen tomba aka keneka kenen bolo fora ni nyishini me lakanama fransi amerika jamana olu kongo kalata keke nyema wa keke awatila wa keke kalata tlemi iyo ya ko wati ni foramuro de ko sima ka anfle ka amako ko ka watila no février mois tlem mois ani wolonga sama flani mois ni fla ayo ablay ambesgele ko don fene makon ala ko irana ablay cheba min be ministre tola el gazim wan ko andara korolen kala tu darani c'est-à-dire on a Mauritanie ale ko conseil de sécurité min kera jinsunen tomba tola ako utisi ka malito ni man ko ina malite to ni janfala ko rusigelen to tosila ko kadaka nem basi bale malisoro ka kololo bele sahel jamana bela jelena nan wera jibutanu lere ablay nene ene fananga kuma re so danna yani anga nendo kuma minyo le malitus l'Afrique est enrhumée information balawa information min manakala ablay belele bate ya yira ka fo ni watina front social et sabou oui ayra blamli yaro glera no be premier ministre cheval ko gala maiga na tarabu so travela kunu adore tew ka ayra dron ka foko kuma ngonya o tete ka mi yonche abada wa amba la je kankrela même c'est fin fo mi se ka baskila la na jamana inkono ka ambe do ale tayba do mundo ko debali ni makka tan fane French abe ferere ni le adun tanye aketwe koy aywa liberté syndicale Baramalila directeur général min bora ko abe ko monte ma joli mbayde aywa mana boy ko menon croix minde me ladi akuna kanche ofne dantigela abana mi tribune sa ka fode ko yerma keke anne yerma na beke akara befe ko yerma beke ko mami no bokar karmo ko karmo ko alko yerma anna kara befe ko ye ko yerma akunteni watina yerma seke beke ko c'est ko ni yango boala wele ko fo les échos wele kumana akansera ramna donc rankrane membe ni obe yefego tola albinos rotary club membe bamako Ousmane wele akefo Salif Keita akefo wa ko Salbleni wala fondation de Salif Keita tola ani club rotary bamako ya no Cherno fena tola wutre di Roma même c'est kato yefega absika kele tumina yoro banando kololo chamambala ni uma tanga asikatola uma koloshi kleka faruma uyelika fege la sa mafla mumbe ni ulu na lembe demena ulu koni ulu bolomo Barcelona benkana kaira kafo yivrea amanga teka kesabuye kamake kerfe maye kerfe denyi aywa ablay me kuna funiteli manunye wati na yani wati doche atubarakallah amba kuchenwe kamo Muhammad mitani bamako bambanyare mnakuma mfoyo o karaba moko ya mais amakanga wati la de aywa parce que akara wati mina depuis le 2 avril 1883 te bikoye de Castro Nazaral nanaya le 1er février 1883 février mars avril kalo saba otewa awo munde kera tubabu ga sigle bamako ba fe ku sige fere Samuel Keita ka mo de me bo koron fe ka biu kawa munde fora borni de bore akoma ko Touré ani Dravé de Janfake parce que wulu de sosa ani malfasa gata di kele ke chew makana biuka jando fo do de tarafo na biude farafin Janfanci to abuke wule ka segere ata atro tidinyare de be fangala awo nyare togola awo ka soro Touré togola bafu chokorone tumbe kundigala ani Dravé togola Sidi Koro Dravé Allahu akbar
donc a taara u sɛgɛrɛ k'u minɛ ka taa n'u ye diyagoya minɛ jɔn ta y'o minɛ e bɔrɔni dɛsɛbɔ de mɔgɔ ci ka taa u minɛ bɔrɔni tɛ mɔgɔ ci ka taa minɛ u ka du la k'u siri ka taa n'u ye ka sɛgɛsɛgɛ kɛ sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ u ko ka bafo cɛkɔrɔ Ture ko ale nɔ t'a la ko Dramé de nɔ b'a la donc olu Dramé fana bɛ so de san ka taa n'a ye Maroc ninnu na olu hakili so salen bi di Jugu de ma parce que Jugu binnu ka so kan donc u ko sisan ko Dramé bi to bafo cɛkɔrɔ Ture bon ni ko taa n'o t'i la Dramé do non mina mun fɔ ye kuma bɔ yɔrɔ de la ayiwa bafo cɛkɔrɔ Ture ko a ko interprètement ko k'a fɔ mɔgɔw k'a kɛ to k'a fɔ tubabu bilenni ye k'ale t'a ka bilakɔrɔya la Allahu akbar a y'a fɔ tan bafo Ture de a ko ten ko kɛ ne minɛ n ka du la ne ni Sidi Kɔrɔ Dramé ka n'a ɲɔgɔn fɛ tubabu fɛ k'an siri ka ne bila ka taa ne kelen k'o tɛ n'o cɛ ye bafo Ture ko a ten ko n t'o cɛ ye ko an fila de bɛ bila ka taa komi an minɛna cogo min na ou an fila bɛ to a la n'aw b'a fa b'an fila bɛ fa Allahu akbar tubabu hakili a bɛ tulonkɛ la u k'a ka taa u y'a nɔ na k'a tɛ taa k'aw bɛ fa dɛm tɛ taa ka to yen n'a taara an bɛ taa n'a tɔɔra an bɛ to yen i b'a dɔn mun kɛra n'a bɛ bila an bɛ kɛ bila an bɛ bila n'a tɛ bila ne saya ko don an fila bɛ to a la mais ne de tɛ taa an ka duw la mɔgɔw k'a fɔ karisa filɛ nin u taara ne y'a sɛgɛrɛ o tɛ cɛ ne t'o cɛ ayiwa i b'a dɔn mun kɛra pɔsuba bɛ yɔrɔ min na tubabu taara u jɔ ka mugu ci la pɔsuba jɔyɔrɔ yɛrɛ parce que jɔ bɛ yɔrɔ min na sisan olu jɔ la ka mugu ko e ta u tɛ taa mugu a ko ye mugu cɛ u ye mugu ci u fila la n b'a fɛ k'o de fɔ ye bi o fana kɛra yan cɛya banna Ablaye cɛya banna nin yɔrɔ la cɛya banna nin yɔrɔ la nin ye taamasiyɛn ni ko i bɛ nin ɲɛfɔ hali tile kelen tɛ nin ɲɛfɔli ban o kɛra yan ayiwa a ko a tɛ taa saya ka fisa ni maloya ye saya ka fisa ni maloya ye Ablaye n'ale kun nana ka segin so ale sirila maɲumako la k'ale siri ale ni min ye bɔnna kelen ye u bɛɛ lajɛlen ye tabatiw ye ko ale de nana ko tubabu ko k'a ma jɔ ale la ale kɛ segin k'ale badenkɛ a jɔr'o la ko o tora la Ablaye ale na mɔgɔya kɛ cogo jumɛn tɔw cɛ ma hɔrɔnya yɛrɛ ma saya ka fisa ni malo ye donc o de ka aw ni aw tɛ kelen ye Dunbiya Abadjite Kambɛ le flash